Ouais. Ouais. Diallo. Awɔ. Ça va? Ko a bɛ. Aw dansɔgɔ, aw ni ko. Bɛɛ ni Jabate. Naamu. Ayiwa, taa den y'an wele su in na. Naamu. An bɛ se k'a fɔ ko bi ye le 26 ye. Naamu. Décembre 2019. Naamu. K'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ arajo Oxygène da la jeudi. O kɛra. An nana sisan. Naamu. A y'a ka kalanden a n'a dɔgɔkɛ. Naamu. Segu, a y'o bila ka na. Naamu. Ni dɔrɔguba tile ye. Naamu. A n'a carte grise. Naamu. Ko kana bonya di Arakumali ma, k'a di Jigiyabulon ma. Naamu. K'a di Mali donso dɔnnibaga bɛɛ tɔgɔ la. Naamu. Ko ka bonya in minɛ k'a di karamɔgɔ Bɔkari Jalo ma. Naamu. Ko Bɔkari Jalo k'a di an jɛɲɔgɔnkɛ n'an baarakɛɲɔgɔn ma. Naamu. N'o ye Sedu Tarawele, ni bɛɛ ko Sedu Bilen, ka bɔ arajo da ka na Mali masa ka arajo la. Naamu. Ko a ka don a kɔnɔ k'a sigi. Naamu. Ka diɲɛ yala, a bɛ baara mun na, k'a k'a cɛsiri halisa. Naamu. O bonya de b'an bolo. Naamu. Segu nana ni Naamu. mobili ye, carte grise filɛ. Naamu. Tile filɛ. Naamu. Bɔkari Jalo. Naamu. Mara ni Ture. Naamu. Beni Jabate. Naamu. Arakumali cɛdenw. Naamu. N'a musodenw bɛɛ lajɛlen, Jigabulon. Naamu. Aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, cɛbɛn kɛnɛ. Naamu. Donso tɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Naamu. Ko k'a minɛ k'a di Bɔkari Jalo ma. Naamu. Ale de y'an kɔrɔ ye yan. Naamu. Ɔ, k'u ka bonya lase Sedu ma. Naamu. Aw dansɔgɔ. A tɛgɛ nin fɔ la sa. Ko Sedu fana ni a ka staff bɛɛ de nana. Naamu. Sedu Tarawele. Naamu. N'an ko Sedu Bilen, a n'a ka staff bɛɛ de nana. Naamu. Mɔgɔ 10 ɲɔgɔn na. Naamu. Ko kana k'u bɛna bonya in minɛ. Naamu. K'u fana fo. Naamu. Ka duwawu k'u fana ye, ka duwawu kɛ Dɛkɔrɔ fana ye. Naamu. K'a fɔ ko a bɛ baara mun na. Naamu. Diɲɛ ɲɛ b'a la. Naamu. An bɛ duwawu de k'a ye dɔrɔn. Naamu. Voilà, aw dansɔgɔ. Merci. Aw bɛ dansɔgɔ ni ko. Naamu. Beni. Naamu. Bonya tɛ nin. Bonya filɛ. A diyara an ye. Naamu. A bɛnna an ma fana. Naamu. Parce que n'a a bonyana an ma, an laban tɛna s'a kɔrɔ. Naamu. Nka a bɛnna an ma. Naamu. An bɛ s'a kɔrɔ. Naamu. Dɛkɔrɔ ko bɛ yɔrɔ min na sisan. Naamu. N'a ye min kɛ don min, e y'a fɔ dɔrɔn ko ni ce ko kura. Naamu. An b'a fɔ de sa ko ni ce ko kura. Naamu. Ko Ala k'a sara. Naamu. A y'a ta fɛn min na, Ala ka caman bila a kɔnɔ. Ami, ami. A ye min dɔn ni a ye animateur dɔn ni min ye. Naamu. Ka animateur bɔ dibi la. Naamu. Ka animateur janga sanfɛ. Naamu. Ala b'a sara ye. Naamu. Ala k'a sara a bɔ fana ye. Ami. Ala k'a sutura. Ami. Ala kana a malo. Ami. Ala kana ani maa bɛn maa min bɛ se k'a malo. Ami. A ye bonya min kɛ Arakimali ye. Naamu. A n'a bonya min kɛ Jigiyabulon ye. Naamu. Ani Cɛbɛn kɛnɛ. Naamu. Ani Mali tɔn bɛɛ ni donso bɛɛ la, a ye bonya min k'u ye. Naamu. An bɛɛ ka jɛ an ka dugawu kɛ kamalen ye. Naamu. Ala ka siya ni kɛnɛya ni labanko ɲuman d'a ma. Bon, a y'a di maa min fana ma. Naamu. Ala ka barika don a la a tigi. Ami, ami, ami. Ala ka u kisi ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma. Ami. Ala kana dɛsɛ a kɔrɔ. Ami. Ala kana dɛsɛ a kɔrɔ. Ami. Ala ka a kɛ bonba ɲɛbila ye. Ami. Ala ka barika don a la. Ami. Ala k'a n'a ka ɲɛmɔgɔw kan bɛn. Ami. Ala k'a n'a ka ɲɛmɔgɔw kan bɛn. Ami. Ala k'a ni diɲɛ kan bɛn. Ami. Ala ka nin to a fana kɔnɔ. Ami. Hali nin ko a bɛ b'i kɔnɔ. N'i y'a ɲɔgɔn tɛmɛtɔ ye, dɛkɔrɔ bɛ jigin i kɔnɔ. Naamu. Nin ye tiɲɛ. Hali n'i kɛra fitiriwale ye. Nin ye tiɲɛ. N'i sigi b'a kɔnɔ. Naamu. I b'a dɔn ko min nin s'i ma. Naamu. N'o fana ma kɛ. Naamu. Hali n'i dɛsɛra kɔrɔ k'a bɔ i bolo. Naamu. K'i bɛ fɛn wɛrɛ fɔ ma. Naamu. N'i y'a ma min ɲɔgɔn tɛmɛtɔ ye, hakili b'i dɛkɔrɔ la. I b'a dɔn ko dɛkɔrɔ la ka ɲɔgɔn ɲini. Naamu. O tuma an k'a fo. Naamu. A ye nin janka, a y'a kɛ maaba ye. Naamu. C'est bonya fila de kɛra sisan. Naamu. Dɛkɔrɔ ka bonya bɛ yen o. Naamu. Don o don o ye asikɛlɛ, a bɛ yɛlɛ. Naamu. Nka a bɛ ka kɛ maa ma fana ye. Naamu. Duguma. Naamu. A bɛ kɛ bien vrai qu'il est animateur. Naamu. Mais a bɛ dɔ fara a ka popularité kan. Naamu. A bɛ dɔ fara a bonya fana kan. Naamu. Maa min kun t'a bonya, n'o y'a ye o b'a bonya. Naamu. Jɔn kɛra o sababu ye, o dɛkɔrɔ ye. Naamu. O tuma o tigi sara tɛ maa bolo. Naamu. Fo ni ce a yɛrɛ ye. Naamu. Bɛɛ lajɛlen bonya rɔ. Naamu. Bɛsiden bɛ yan. Naamu. Basiri Jara. Naamu. Ka bonya dɔ rɔ. Naamu. Ka ala ala s'a ma. Naamu. O tuma. Basiri. Tarawelekɛ. Naamu. I n'i ka jama. Naamu. I n'i ka staff bɛɛ lajɛlen. Naamu. Dɛkɔrɔ ye a ka mɔgɔw ci. Naamu. Ka na ko ka bonya d'i ma. Naamu. K'a di ni i jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma. Naam. K'a di ni i badenw bɛɛ lajɛlen ma. Naam. Ɔ Basiri Jara. Naam. Jɛkɔrɔ ye mobili di min ma Naam. A bɛ arajo dakan na. Naam. Seydou Traoré. Naam. Bɛɛ ko ma ko Seydou Bilen. Naam. Ɔ o bonya de sera ko a bonya di Arak Mali ma. Naam. Ko Arak Mali k'a d'a ma. Naam. O de ye Ala sago i sago. Sago tigi y'Ala ye. Bonya di rɔ. Naam. O tuma tile filɛ nin ye. Naam. I n'i ka jama bɛɛ lajɛlen. Naam. Aw bonya. Naam. Ala k'a sara. Oh, merci. Merci. Ma bila nɔ la, Ala kana taa yɔrɔ lankolon abada, Ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na abada, ka jigiya bulo an kuma ani bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo, ka bɛɛ lajɛlen fo, ka k'i yɛrɛ fana fo ka fara tebeli kan, a bɛɛ lajɛlen a da sera mun tɔgɔ ma, mun tɔgɔ fɔ, vraiment Ala k'a bɛɛ lajɛlen sara i ŋaniya la. Ok, merci. Kɛra Dɛkɔrɔ ka wuluni ye sa. Ee, kumaw jara, kumaw jara, Bamakɔ ko bɛ laban tiɲɛtigi ta la. Voilà, n'Ala sɔnna ma. Ko don, i bɛ se yan.